أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آله وسلم بل شريف لا تي في لجبان باو فوق ولين مندو كاكيني نينا مولودو حكم كوناي أمي داودا بوغوبي an karamɔgɔ alhaji muhammad basum ka zawiya la karamɔgɔ caman kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na nka an y'an wasa don maa min na o ye an karamɔgɔ alhaji baba jalo ka tiriyaw ni balimayaw kurakuraya sigi kun ye kira min ye k'a bonya kuma fɔ n'a bɛ maa don jahanama kɔnɔ ala ne ka sisi fo habu ne t'a dabila wa a k'a dɔn nin jahanama ala kira yɛrɛ bɛ yen salatu kɛlaw ka dumuni tobi ka ɲɔgɔn lafa ka kuranɛ jigin ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye n'o kɛra haramu ye ala kira yɛrɛ bɛ don o jahanama kɔnɔ wa ni kira donna yɔrɔ min ala bɛ don yen mais kuma in yɛrɛ tɔ kɛn bɛ sinankunya ye a t'an tɔɔrɔ tuguni a kɛn bɛ sinankunya ye ni mawuludu sera mɔgɔw minnu b'a fɔ ko a kana kɛ a man ɲi olu de bɛ anw hakili jigin a la ja sera koyi ne y'a ye mawula sa bɛ ka da alakira ka rawda la ɲinan mawuludu la a jama ka bon yan mawuludu jama ye ne y'o ye uhudu magangaw ye jama fara ɲɔgɔn kan kira ka mawuludu la k'a nisɔndiya yira ko ni fɛn bɛ dugukolo sanfɛ min bɛnnen don n'a cɛ ka ɲi ko ciba muhamadu bangeli ko k'o nisɔndiya kɛ k'o de dagalen don Makan ni Madina y'a kɛ mɔgɔ dɔ b'a la ko hali n'olu y'a kɛ k'olu tɛ Makan ni Madina kɔ k'olu bɛ dalilu de kɔ ne ko mais n k'e dun ye kalo sara minɛ pourquoi a ko tɔ kɛn bɛ tulonkɛ ni balo sa ye silamɛya tɛ balo sa diinɛ ye al amru jiddun la abasun ko ye sɛbɛ de ye tulonkɛ tɛ hinɛ o hinɛ n'a bɛ ala bolo a ka hinɛw la a misqala zarrati ala a ma se danfɛn ma wa a t'a se danfɛn ma illa bi wasitati sayyidina muhammad f'a ka alakira de don i ni a cɛ ka hinɛ in d'o ma n'o ko k'a d'i ma i b'a sɔrɔ n'a ko k'a kana d'i ma i tɛgɛlanbolo ne ka kuma tɛ mɔgɔ min ka samara sen kelen ka fisa baba jalo ye maa ɲumanya la bakiri y'u sidi i ma bakiri sidiki dɔn wa min ye salatul fatiha découvert kɛ ale de sira alikaaba kɔnɔ a lamɛn a y'a hakili sigi a ma an bɛ min ka tiɲɛ don mais n'a ma fɔ an ye ka ɲa an b'a négliger n ko san 30 a bɛ ka si alikaaba kɔnɔ i n'i ka titiri n'i ka dawula i tɛ se ka hali arakan 3 kɛ kaaba kɔnɔ i donna ani i bɔra a bɛɛ ka kan o yɛrɛ bɛɛ t'o sɔrɔ mais nin ye san 30 kɛ a bɛ ka si alikaaba kɔnɔ kitaabu dɔ ko k'a ka ca n'o ye mais n bɛ da ye bakiri sidiki a san 30nan su a ko ala n b'i deli salatu fɛn o fɛn bɛ dugumakolo sanfɛ salatu bɛɛ lajɛlen baraji bɛ salatu kelen min na o jira n na n ka n ka ɲɛnɛmaya tɔnin kɛ o salatu la a y'o fɔ a y'i da ka sunɔgɔ Sheikh Tijani a bɛ kunu fajiri waati a y'a sɔrɔ lettre sɛbɛnnen bɛ ni sɛbɛnnikɛ kalimu nɔrɔma ye harafuden yɛrɛ ye nɔrɔ ye a bɛ yelengu a bɛ ninakili a bɛ lamaga sɛbɛnni kɛlen lettre sɛbɛnnen a ye papier ta k'a lajɛ a y'a sɔrɔ a sɛbɛnnen don Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أيوة ده سبنة بابيلا o b'a jira k'a bɔra ala yɔrɔ wa
ayi dalilu wɛrɛ de sɔrɔla min b'a jira ko a bɔra ala yɔrɔ o ye sɛbɛnni filɛ nin ye a sɛbɛnnen filɛ arabu la n'i y'a dabiri sɛbɛnni bɛ dabiri n'i y'a dabiri sɛbɛnni bɛ taa kɛrɛ kan n'i y'a jan sɛbɛnni bɛ jan mɛ ale ka lɛtiri papiye n'a ye papiye dabiri sɛbɛnni bɛ to a nɔ la n'a y'a dabiri tugun sɛbɛnni jannen bɛ to a mana papiye banamini cogo o cogo sɛbɛnni tɛ banamini a y'a dɔn ko nin ye ala ka lɛtiri dilannen ye nka a nana fɔ a tulo kɔrɔ o b'a fɔ ma ko hatifu i tulo b'a la nka i ɲɛtaa fɔ b'a la hei ala ka jɔn ɲuman salatu min dira i ma i ta tɛ nka i ka cɛsiri kosɔn Tijani ni maa cɛsirila i bɛ nɔ bɔ i ka cɛsiri ni ka jija kosɔn nin dir'i ma fɔlɔ i ka baara kɛ n'a ye a tigi bɛ n'ale kira mɔden dɔ don a bɛna duniya laban na ka mɔgɔw lakunu alagawusu alhatumu alikatumu yuqalu lahu u b'a wele ko ahmadu tijani i tɔgɔma kɔni i tɔgɔma ye kamalenkɔrɔ ye Tijani walayi kamalenkɔrɔ don an ka cɛkɔrɔba fɛn o fɛn bɔra yan k'u bɛ Cheikh Tijani kɔ ja u ma erreur kɛ u ka choix ka ɲi n'i sera yen n'i y'a ye e b'a dɔn ko an mɔkɛw ma erreur kɛ n ye yɔrɔ sirifu kɛ Mali sirifu kɛ duniya bɛɛ sirifu kɛ Buye a kun bɛ Faso a ye tile joli kɛ Cheikh Tijani kaburu la o tɛ taa manamana yɔrɔ la ale tɛ taa manamana yɔrɔ n'i y'ale ye ka taa yɔrɔ min ka lazimu ye fo k'a ka lahiya faga ye a y'a sɛgɛsɛgɛ fɛn dɔ b'o yɔrɔ a ye subaga jatigikɛ o tɛ kɛ maa gansan ye subaga jatigikɛ o tɛ maa gansan ye o tuma ni cɛsirila i bɛ dɔ sɔrɔ o Muhamadul Bikiri de ye salatul fati labɔ kɛnɛ kan k'a jira an na wa ale de ko k'a fɔ an ye limaniya jɔnw salatul fati fɔlaw ko ni min y'a fɔ siɲɛ kelen a k'a fɔ ni limaniya ye ni i minɛna alikiyama don k'i ka t'i niyɔrɔ tɔ minɛ ale bara Tijani maa bɛ t'o fɔ yɔrɔ min maa ɲumanya kɔnɔ o b'a sɔrɔ i sera yɔrɔ dɔ la yaada kuma tɛ k'a fɔ ko a bɛ k'a yɛrɛ nɛgɛ o kuma tɛ maqamu tahaddusi bi ni'matillah summa la tus'alunna yawma izin anin na'im ala ka nɛɛma dilen k'o baro bɔ o yɔrɔ de don a m'a kɛ ni waso ye o Bakiri Sidiki de bɛna kuma i tɛ maa ka kuma fɔ maaw ye k'a sɔrɔ i m'a tigi ka palmarès fɔ karisa de bɛna kuma wa a ye t'aw ci la o b'a sɔrɔ maaw tigɛlen don a tigi la kabini o don ma se karisa de bɛna kuma bon ne bɛ siran ɲini ne bɛ taa n'i y'o kɛtɔ ye tigɛda kɛr'i la Bakiri Sidiki ye alajɔ ɲuman ye a ko ma arsala rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi mulkillahi aw malakutihi من كل ما يختص أو يشمل إلا وطاها المصطفى عبده مختاره المرسل واسطة فيها وأصل لها يعلم هذا كل من يعقل ayi k'a mɛn ka taga a dilan k'a lakale tɛ dɛ anw ye kalan de kɛ waso tɛ bila i tɛ se ka kira la parce que n'i ma kalan kɛ u b'i bɔ k'i bin k'i tereke duguma f'i ka kalan de kɛ Bakiri Sidiki ko ala ma deli ka hinɛ ci misqala zarratin ala ma deli ka nɛɛma ci misqala zarratin maa kelen ma walima jamakulu a bɛ min kɛ jama ta ye a bɛ min kɛ maa kelen ye fo ka taa sɔrɔ a bɛ tɛmɛ n'a ye ciba Muhamadu fɛ yen nin hinɛ in bɛna di kaari ma kaari la nin jamana in na Muhamadu e bɛ mun fɔ ni kira ko ala dɔ fara a kan nin ka dɔgɔ dɔ bi fara a kan ni kira ko ala a man ka d'a ma a n'a man ka dɔ bɛ bɔ a la a ko ya'lamu haza kullu man ya'qilu a ko maa o maa ye kalan kɛ parce que dɔ kalanna kalan y'o ta tiɲɛ qissatu barsisin atatika bi ayati kasida dalaw bi yan o kasida sɛgɛnɛ ka warabaw bi yan wa qissatu bal'amin atatika bi ayati ninnu bɛɛ ye dɔnnibaabaw de ye a dɔw k'u sigilen n'u y'u kunkolo kɔrɔta u bɛ lahul mahfuz ye
dɔnni fɛ nka ala tilala ka dɔnni sama ka bɔ u la u yuguyugu jahanama la i ta t'o ta bɔ bal am dababara ba tan ni fila o de tun bɛ utiliser a ka kalanyɔrɔ don o don ala y'a yuguyugu k'a ka dɔnni bɔ a la k'a foroko jalan fili jahanama kɔnɔ mɛ a bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔ de kosɔn wallahi ala bɛ kira fɛ ni min kɛra kira fɛ ala bɛ k'i fɛ wallahi ala bɛ kira fɛ ni min banna kira la i ka bato tɛ i ka sun tɛ i ka seli tɛ aw tɛ sɛtanɛ ka masalaw lamɛn ale de ye record bati n'i ko wiridikɛla ma deli ka na a ti na min b'a bɔ n'i ko hiji sankolo alikaba a y'o hiji san 10,000 Tijani e ye hiji joli kɛ e ye kelen pewu de kɛ ne e bɛɛ bɛ point kelen na bon sɛtanɛ ye ba tan ni fila kɛ a bɛ jahanama la parce que a banna ala nɔɔrɔ la ala nɔɔrɔ min ni ala y'o tigɛ k'o tɔgɔ da ko muhamadu ka sɔrɔ k'o bila adama na adama b'a d'a den ma sita o b'a d'a den ma anusu o b'a d'a den ma kainanu o b'a d'a den ma mahalayilu o b'a d'a den ma yaridu o b'a d'a den ma akanuku o b'a d'a den ma nɔɔrɔ didira ka didi fo ka na bila seyidina abdulayi kɔsolo la kira fa o nɔɔrɔ kelen bɛ yen sɛtanɛ k'o k'a tɛ a ma jigin o nɔɔrɔ de a ka bato bɛɛ tiɲɛna o tuma maaw bɛ kɛlɛ la ala ni maa bɛ kɛlɛ maa de kosɔn ala bɛ sɔn maa la maa de kosɔn wa hali ka gɛrɛ mɔgɔ dɔ la Tijani a bɛ fiman kɛ jɛman ye i n'a fɔ charbon fiman kirikiri sumalen a gɛrɛla tasuma kami na charbon bɔra fimanya la a kɛra bilenman cori ye n'i y'i tɛgɛ d'a kan i b'a bɔ a kan parce que a gɛrɛla tasuma la donc ka gɛrɛ dɔ la a bɛ dɔ dilan o de kosɔn zawiya jɔra k'an bɛ tugu maa ɲuman dɔ la bɛɛ t'a sɔrɔ dɛ a ko labil uquli awil ulumi yuna luzaballa yunalu bifadili jadin musini a bɛ yafa ma kasida dalaw ko labil uquli awil ulumi yunadu za maa dɔ kalannen don lisansi b'a bolo doctorat b'a bolo nka a tɛ tugu sɛgɛnɛ kɔ e yɛrɛ ka n'o lajɛ ko karisa ma don a la ko n yɛrɛ ti don dɛ ala ma o ladiya ala ye e ladiya don a la ka wiridi minɛli tɛ maa ka kalan ye koyi ala de ka fusamantiya don ka d'i ma n bɛna exemple min d'aw ma nin tɛ Bukhari ni Muslim ye nin kɛra Mali kɔnɔ yan Cheikh Sidi Modibo Kane Diallo Dili Modibo Kane aw bɛɛ b'o dɔn yan o aw bɛɛ b'o dɔn aw bɛɛ y'o ka kalanden ye aw bɛɛ y'o kanu a tun b'an ka cɛkɔrɔbaw ka taasira kanu mais ale bɛ taasira min na o b'a fɔ ko kadiriya mais jɔnni tun ka ko ka bɔ a bolo ka tɛmɛ sɛgɛnɛ kan jɔnni tun ka ko ka d'a ye ka tɛmɛ buye kan Dili Modibo Kane jumasu o jumasu nin fɔ kun de ye ka kɛ leçon ye an bolo anw minnu farafaralen bɛ ka sɔrɔ an bɛɛ bɛ sufi sira kan anw minnu farafaralen bɛ ka sɔrɔ an ka ɲinifɛn ye kelen ye jumasu ni jumasu Sidi Modibo Kane tun bɛ salatul fatiha 1000 kɛ mɔgɔ t'a dɛmɛ n'a tilala a b'a fɔ ko nin ye hadiya ye ka se Sheikh Ahmad Tijani ma la ilaha illallah e m'a faamu ne tɛ kadiriya ni tijaniya a bɛɛ bɛ taa laban so kelen kɔnɔ jɛgɛ bɔra Lasine ka jɔ la ka taa Useyini ka jɔ la filaninw ba de bɛ na duman kɛ kosɛbɛ Sidi Modibo Kane tun bɛ nin kɛ Cheikh Ahmad Tijani ka hidiya ye jumasu o jumasu bon Tijani waati dɔ la jama bɛ bonya hɛrɛ bɛ caya o waati de karamɔgɔ kan ka siran hɛrɛ ni jama mana caya sɛtanɛ bɛ na o waati de ani sɛtanɛ mɔgɔw karamɔgɔ e yɛrɛ bilama bɛ yɔrɔ min e ka girin ni alakira yɛrɛ ye n'o o donna e hakili la o ye ta tiɲɛnen ye mais hɛrɛ ni jama na waati o de bɛ kɛ Sidi Modibo Kane ye jumasu kelen kɛ a ɲinana salatul fatiha in kɔ jumasu fila a ɲinana a kɔ jumasu saba a m'a kɛ
wa adun ka salatul fatiha ka di Sheikh Ahmad Tijani ye fasi yeno akada ye aboye ati nafa nya ye denga akada ye abasoro aye ma do ci kodi mɔgɔ min ko nasi ye haramu ye sɛbɛn ye haramu ye maɲumanya ye haramu ye torika ye haramu ye Sheikh Ahmad Tijani taara sigo da o de la kodi anana ma sogo la awɔ an sinankun wahabiyaw pati an sinankun a taara sogo da o min na ko ka taa fɔ Sidi Modibo ye ko a ye fɛn min daminɛ ko a bɛ ka ɲina ko a kana dabila ko a ye min daminɛ a bɛ ka ɲina cɛ kunna ka bɔ sunɔgɔ la an sinankunkɛ ye a ma sɔn ka taa ci fɔ a kodi barika ala ma kɛra Deli Modibo jansa ye a ma taa ci fɔ jumasu filanan Sheikh Tijani nana sigo da cɛ in na a n'a bɔnbɔsi a ma taa ci fɔ sunnamɔgɔ ye jumasu sabanan Sheikh Ahmad Tijani taara fɔ sunnamɔgɔ ye a ko nin ye su saba ye n bɛ ka na kangari da ye i ka taa n ka ci fɔ Deli Modibo ye i ti ka taa a ko wa n'i ma taa nin sen in na n bolokɔni min filɛ n b'a turu i ɲɛ la a bɛ taa bɔ fo i tɔn a kɛra kɛlɛ ye n'o tɛ Sheikh Tijani ma farin ka s'o ma walayi ninnu ka nɔgɔ Tijani ale de ko ni maa y'a sen da i sen kan ko n'i ye i sen sama ka bɔ yen e de ye kɛlɛ tigɛ min y'a dɛrɛ i ka tɛ dɛ e min y'i ta sama e de ye kɛlɛ tigɛ k'i k'o to yen ni tile ganna a bɛ taa o wa n'a y'a da i tulo kɔrɔ i ka yan jɔ a bɛ kelen wɛrɛ kɛ yen n'a tilala i b'a fɔ ko ala ka jɔ ne yafara i ma maa min ka taasira ye nin o ti kɛlɛ kɛ cɛ siranna dugu jɛra a wulila a taara Deli Modibo fɛ yen ba Umu ka belebele la ilaha illallah wallahi diɲɛ bɛ ban Sheikh Sidi Modibo Kane a fana tun ye mawuludu cɛba dɔ ye k'a to balo la a tun dɔnna ko a bɛ yen wallahi maliyɛnw kan ka waso an bɔra cɛw minnu na an k'u kɛ an fadenw ye n'an ma se k'u ta ɲɔgɔn kɛ a ka fɔ k'an b'u ka sira kan cɛ sera Sidi Modibo fɛ yen Sidi Modibo Kane y'a ye dɔrɔn a ko ko Sheikh Ahmad Tijani ma e de ci ne ma wa a ko a ye ci ne ma nka a ma ci perepere latigɛ ko ci bɛ e bolo ka na a jumasu saba ye nin ye i fana i y'o gɛlɛya dɛ a ko Sidi Modibo ko tiɲɛ don a ko Sheikh Ahmad Tijani ye n ci ma komi i yɛrɛ b'a kalama ka ban a banna a ko a ma ban a ko bolokɔni min ɲɛsinna i ɲɛ ma ko a bɛ digi i ɲɛ la n'i ma ci fɔ a na don i ɲɛ kɔnɔ ka taa bɔ i tɔ na c'est-à-dire maɲumanya an bɛ k'a baro bɔ wallahi siniman tɛ a kɛra de a kɛra de ça fait anw ye laro de kɛ surafana ye ka tila ka taa sɛsogo fɔɔnɔ e bɛ se ka laro dun k'o kɛ surafana ye ka taa sɛ fɔɔnɔ i ma min dun i t'o fɔɔnɔ i ye fɛn min dun i b'o de fɔɔnɔ wallahi zikurukɛlaw a ye continuer n'aw ka zikuru ye zikuru tɛ maa labila a ko Sidi Modibo a ko Sheikh Tijani ko k'i ye fɛn dɔ daminɛ k'i tɛ k'a laban kɔniyali tɛ juguya tɛ ko jama de bonyana i sogolalen don o de y'i ɲina mais ko k'a f'i ye k'i ka salatu ka d'a ye k'i kan'a lajɔ Deli Modibo Kane ko n ye layidu ta n t'a lajɔ fo n ka ninakili laban mais a tilala a y'i kanto sunnamɔgɔ in ma a ko sisan e kan ka Tijaniya wiridi minɛ Tijani wiridi minɛ a ko ayi ne t'a minɛ a ko n'i y'a ye Sheikh Ahmad Tijani y'a ka kalifaw to yen ka taa sigo da e la k'a ka mukadamuw to yen ka taa sigo da e la ka sirifuw to yen k'e kɛ ci in fɔba ye i y'a ka kalanden ye wa i yɛrɛ seko t'a la Sheikh Tijani y'i kanu ka ban n'a y'i kanu ka ban dɔrɔn i b'a ka wiridi minɛ bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yan k'i bɛ Tijaniya de la i bɛ kadiriya de la i bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ e yɛrɛ m'a kanu karamɔgɔ in de fɔlɔ ye e kanu donc o ema de ye e sama ni e fana tugura kɔ a b'i n'a fɔ n'i ye ema bila yan ka furabulu tigɛ k'a bila a tɛ nɔrɔ la n'i ye fini tigɛ k'a bila a t'i nɔrɔ a la mais n'i ye nɛgɛ bila ema kɛrɛfɛ a bɛ nɔrɔ a la o tuma anw de ye nɛgɛ ye maa ɲuman ninnu de ye ema ye n'i y'a ye anw y'u ka yɔrɔw sɛgɛrɛ dɔrɔn olu de fɔlɔ ye an kanu an bɛ ala deli ala k'an mɛn ala ka san caman ɲina kuranɛ min jiginna ala k'a minɛ dalayidu min kalanna ala k'a minɛ sarakaw minnu bɔra ala k'a labi Mali jamana ala k'a suma ya rabbi ala k'a suma ala ka cɛbɛn don a la ala ka kanbɛn don a la kamanagan min b'a kɔnɔ anw de filila
o anw ye fili min kɛ ala bɛ ka o punition de kɛ nka a bɛ se ka ban ni ala kira hɔrɔma ye ala k'a ban ni maa ɲuman hɔrɔma ye ala k'a ban Cheikh Tidiane hɔrɔma ala k'a ban Cheikh Hamada hɔrɔma ala k'a ban Cheikh Muhammadu Buye hɔrɔma ala k'a ban ala ka san caman jira minnu bɛ k'a guider an bɛ dugawu k'u ye k'u ni cɛsiri ala ka an n'u dɛmɛ a baara la ala k'o kɛ ala kira barika an ka cɛkɔrɔba ɲumanw minnu bɛ yan n'an y'u ye a b'an hakili sigi an fa Alhaji Bamusaw Bamakɔ dugutigi an fa Ba Ablaye Diallo u bɛɛ bi yan an bɛ dugawu k'aw ye an bɛ dugawu ɲini aw fɛ laalimu minnu fana y'u ka kɛnɛw bila ka na karamɔgɔba ninnu an bɛ dugawu k'u ye ala ka an n'aw dɛmɛ ala ka an n'aw wasa ala kira barika la o tuma an b'an bolo jan miliyari bɛ ala bolo yan'a k'an garizigɛ dayɛlɛ a k'o d'an ma a y'a fɔ ami ne m'a ɲini mɔgɔ fɛ koyi n ko ala kɛnɛya bɛ ala bolo a ti maa bolo ala k'a d'an ma labanko ɲumanya bɛ ala bolo a ti maa bolo ala k'a d'an ma maa minnu bɔr'u fasow la ka na mawuludu kɛ maliba in kɔnɔ u natɔ min ma u sɔrɔ ya rabi u tatɔ o kan'u sɔrɔ ka san caman k'u sen mɛ sira in kan ala m'o kɛra kɛnɛ sigicɛw an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛw sigi hɛrɛ la ka kɛnɛw wuli hɛrɛ la k'a kɛ jidili ye ala dɔn na k'a kɛ jidili ye kira kanu na an b'a fɔ allahumma salli ala sayyidina wa maulana muhammadin salatan tunjina biha min jami'il lahwali واللافات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جملة السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة يا أرحم الراحمين ومغفرة بعد الممات يا رب العالمين ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني رضي الله تعالى عنه وعنا به ونسأل الله أن يوفقنا بجاه شيخنا حمى الله الشريف ونسأل الله تعالى أن ينفعنا بمعية شيخنا محمد ولد شيخنا حماه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. o tɛmɛnen kɔfɛ an ka shirifukɛ n'o ye Tijani Haidara ye ale fana nana kɛnɛ in wasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على خير العنام وعلى آل بيته الطاهرين والطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمي أعرفك على مرتبة كشن نما يعرف يكون كربا كان يكرم محمد صلى الله تعالى عليه وسلم على كلا سمو وسلمو على مغنيما منو فرلو كان نبارا نمان كيف كتاسي يوي ما يا ربي على كأمبلا جنيونا يا ربي على كحمون غيا على كسعود داما لما مغنيما على كون غيا ني على كلا خرماي صلى محمد وعلى سلم أم بكنا نيكا كنا ولا بلي إسلامية بلو عن إسلامية بلو ni o de ala fo ala barkada kene ka ala wale ɲuman dɔ a ye cɛba min di an ma ka fɔnisiriya k'o di silamɛya ma k'o di mɔgɔya ma o de la an ka kuma caman na an ko ni mɔgɔw y'a faamu ni diɲɛ y'a faamu kira ka bangeli diɲɛ bɛɛ kan ka jɛ ka barkada kɛ ka bɛn a don ma hali ni minnu ma kɛ silamɛ ye n ko mun na sabu ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko ne ma e Muhammadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ a ma fɔ silamɛw a ma fɔ muminu bali ko danfɛnw bɛɛ o la tiɲɛ na o fana sabatira danfɛnw bɛɛ lajɛlen bolo hali mɔgɔ minnu ma kɛ silamɛw ye n'i y'o lajɛ Michael Hart ninnu n'i y'o ka kuma lamɛn kira Mahamadu Mustafa kan ka sɔrɔ kerecɛn sɛbɛnnikɛlaw yɛrɛ don kerecɛn diinɛtigiw don mɛ u ye sɛbɛnni dɔ kɛ n'o ye Khaliduna Mi'a a ye cɛ 100 minnu ye nɔ bila cɛ 100 minnu ye baara kɛ diɲɛlatigɛ la a ma ta ni diinɛ ko tɔgɔ ye la recherche scientifique b'a la philosophie b'a la docteur savant b'a la olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kira minnu fana ye nɔba bila olu bɛɛ b'a la diinɛ min mɔgɔ don n'o ye kerecɛn ye olu fana ka kira b'a la n'o ye Masih Isa o fana tɔgɔ b'a la mɛ mɔgɔ min kɛra tête de liste o de kɛra kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam
ko sabu ka da ka a ye nɔ min bila ko sabu a nana min na diɲɛlatigɛ la ko ale kelen de ye a baara kɛ ka gaɲe fɛn fila la a ka laseli kɔnɔna la a ka ɲɛnamaya n'o ye fɛn fila jumɛn ye ko diinɛ sira kan ani diɲɛlatigɛ sira kan sabu ni mɔgɔ minnu tugura a kɔ o ye minnu bi tugu a ka labatɔkanw bɛɛ lajɛlen kɔ ka baara kɛ a nɔfɛ mɛ diɲɛlatigɛ bɛɛ fana bi nafa ni olu hali n'a kɛra a mɔgɔ 100 la ye mɔgɔ 5 k'a lamɛn k'a fɔ an jɛna ni kira ta ye o la minnu jɛna ni kira ta ye mɔgɔ 95 in bi lafiya olu ti kɛ olu suɲɛbaga ye bilen olu ti kɛ binganikɛbaga ye olu ka bilen olu ti kɛ u musow tigɛbaga ye bilen o la ko diɲɛ bɛɛ bi kira ka lafiya sɔrɔ ni kira cili ye nka ne y'o de fɔ kuma dɔ la ni diɲɛ bɛɛ m'a faamuya ni anw minnu anw kɛra muminɛw ye k'a fɔ ko anw kɔni tugura kira kɔ anw kan k'a faamuya ka ala fo ka ala barikada ni san ninnu ka yɛlɛma la ka se an ma ni ala ko cogo di lakad manna allah ala almu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim ko tiɲɛna ala nɛɛmayara muminɛw kan ka hɛrɛ k'u ye tuma min na a ye kira Muhamadu Mustafa di u ma ka b'u yɛrɛ kun na ni bɛɛ ma faamu ka ala barikada la ne ni aw minnu kɛra silamɛ ye a man ka tɛmɛ anw ɲinɛ ma f'an ka ala barikada o la an bɛ kɛnɛba min kan bi ni o ye an ka sɛk ka kɛnɛ ye n'o ye Basumu ye a y'a ɲini karamɔgɔ ka ye kɛnɛ kan yan sabu ka d'a kan nin de gɛlɛya tun bɛ yen waati kɔrɔlen don an bolo n'o tɛ gɛlɛya min tun bɛ yen alhamdulilayi nɔgɔya caman kɛlen don a la bi n'o de ye Mali maabaw dubaw ka se ka fara ɲɔgɔn kan ko minnu bɛ maabako la minnu bɛ alakira ko la minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka alakira bangeli bonya ka ala fo la ka ala barikada mɔgɔ minnu ka fara ɲɔgɔn kan ye k'a fɔ ko diinɛ min ye bingani diinɛ ye ka silamɛya kɛ jihadi diinɛ ye ni bamuru ye ka mɔgɔw faga ka kamikaziyaw kɛ minnu banna k'o kɛlɛ n'o de wele groupement des leaders spirituels du Mali olu minnu farala ɲɔgɔn kan ale y'o cɛba dɔ ye min ni dilen don k'a fɔ munna an bɛ se ka an ka silamɛya kunungo an ka maabaw ye silamɛya min sabati minnu faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ fo an ka o se a dan na o la a y'a kanu karamɔgɔ kun ka ye kɛnɛ kan nka waati koron kama mɔlidon in t'an kɔnɔ karamɔgɔ ko an kana a pilasi la k'a yira a ka ŋaniya ɲuman bɛ nin kɛnɛ kan yan ni Basumu yɛrɛ ye a ka wulikajɔ ye a ka cɛsiri ye o min b'a la nin kɛnɛ ka fɔ ale kɔ ko a ti bɛn a ma nka a b'a kanu an kana an sen jɔ a tɔgɔ la ka Basumu fo k'a wale ɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri min b'a la sabu nin de ye sira ye kira nana bɛɛ ka lafiya kama o tɛ kɛ bɔmu donni ye mɔgɔw la kira nana bɛɛ ka lafiya kama o tɛ kɛ binni ye mɔgɔw kan silamɛya t'o ye silamɛya ye mun ye ko e ye jumɛn faamuya n'i ye silamɛya faamu kɛ silamɛ ye n'i m'a faamu min ka di i ye kɛ o ye a banna ala de y'an bɛɛ dan o ni ala t'i fɛ an ka kɛ dɔwɛrɛ ye ni silamɛ tɛ o se b'ale ye o ni min kɛra dɔwɛrɛ ye n'a bɛ ni tigɛ a bɛ se o la o mɛ a ye bɛɛ to yen ko a ye baara kɛ a ye baara kɛ ala bɛna mɔgɔw sara n'u ka baara ye o la an ka baara ye jumɛn ye a ye min fɔ a ka kira ye k'o lase Muhamadu ma udu ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan Muhamadu mɔgɔw wele ka n'i ma ka sira kan ni kodɔn ye ani wajulu kɛ ko ɲuman ye o ti bɔmu ye o ti marifa ye o ti bamuru tali ye mɔgɔw kama hikma ani kodɔn wajulu kɛ ko ɲuman ko n'i y'o kɛ mɔgɔw bɛ fara i kan o la ala ka faamuya ko ɲuman di an ma o de la an ka an hakili to a la mawuludu in nin ye fɛnba ye an bolo ala bɛ hinɛ an ka jamana ninnu na ni ninnu dɔw sigi ye siga t'a la n'o tɛ a ye ɲininkali kɛ jamana minnu halakira kunungo ka n'a bila bi la o halakira kun minnu kama a ye a dɔ ta min dafalen tɛ anw ka jamana ninnu kɔnɔ yan lutu ka mɔgɔw halakira lutuya kama ko cɛ ni cɛ bɛ ɲɔgɔn ɲini bi o bɔra a la muso ni musow bɛ ɲɔgɔn ɲini bi an ka jamana ninnu kɔnɔ wa jɛngɛra n'u ye maa si tɛ se k'a fɔ ko i b'a bali yan a b'o cogo kelen na ko kilew tigɛra Shuaibu ka mɔgɔw fɛ olu halakira Salihu ka mɔgɔw banna a tɔgɔ ye di n'o ye Samudakaw ye Salihu ka kuma ma Hudu n'o ye Adangaw ye olu ka mɔgɔw banna ka kuma ma ala ye nin bɛɛ halaki anw banna kira ta joli ma a ka ca dɛ nka o bɛɛ la an bɛ yen o kɔrɔ fɛnba dɔw bɛ k'an banba fɛnba dɔw bɛ ka jɛ n'a ye an ka to sabatilen o ye nin kɛnɛba ninnu dɔw labɛnnen ye
ka ala bi hinɛ jɔnna kɛnɛ minnu kan nin ye o dɔw ye mais hali bi ni lagosibagaw bi o de la fo a ka dabila hali sini i b'u mankan mɛn fan bɛɛ fɛ o la anw kan ka an yɛrɛ ɲini anw kan k'a dɔn ko ala hinɛ bɛ anw ka jamana la kun dɔw kama ni kun ninnu b'o o la mais an ka ta k'a lajɛ olu minnu bɛ yen diinɛ sira kan minnu bɛ ka maaba ko bali alakira ko bali diinɛ sira min ye bingali ye ka taa bɔmu dɔ yɔrɔ la o sira kelen dama n'o tɛ sira foyi t'a la i t'a mɛn tijaniya la i t'a mɛn kadiriya la i t'a mɛn o n'a ɲɔgɔnna si la ko ninnu bɛ taa bin mɔgɔw kan diinɛ bolofara kelen o la an kan k'an yɛrɛ ɲini an kan ka kunu ko an bɛ kɔlɔsi cogo di an bɛ taa cogo di ala ka hakili ɲuman di an ma ala ka labanko ɲuman d'an ma ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammad wasalaamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. o tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ alhaji muhamadu basum a fana ka dakuruɲɛ fila an ka jɛ k'o lamɛn. sababu min nana ye allah subhanahu wa ta'ala ka qur'an belebeleba in kɔnɔ a ko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o ye alakira sallallahu alaihi wasallam cira ni hinɛ ni nɛɛma ye dafɛn bɛɛ lajɛlen ma wala hakilijigi ma o dira ka na don min na o nisɔndiya ani o bonya n'a barika an kan k'o yira an dusukun na ani an ka kɛwale la ani an daw la alakira kanu de nana ni a ye an ka kɛnɛ in sigi mawuludi nin y'a kɛ ko 49 ye ne ka cɛkɔrɔba ibrahim ale ye san 23 ani dɔɔnin kɛ alimamiya la san kelen ma bila ala ka latigɛ kɔnɔ n'a ma kɛ ale dɔgɔkɛ segu ahmad bas ni b'a ko segu maɲa ale ye san 12 ni kalo damadɔ kɛ a bɛ mawuludi kɛ ɲinan ne san 12 ye alimamiya la o san 12 in kɔnɔ a ma don kelen fana bila o fana ma daminɛ n ka cɛkɔrɔba la dɛ n ka cɛkɔrɔba fa mahmud ale y'a kɛ ale kun ye kadiri ye an ye tijaniya ye mais a ka alimamiya kɔnɔ fo ka taa se a ka fatuli ma a ma mawuludu bila o fa umar segu o kun ye alimami ye ale ma mawuludu bila o fana fa ni o ye shehu jaji ye ni o kalanna sheikh hamdallahi bolo k'a ka kalan laban kɛ yen ale ma mawuludu bila o fa fana ni o ye hamajuli ye nin bɛɛ lajɛlen ye mawuludu kɛ ka tɛmɛ ni n ko n b'a ta an bɛ taa fo 15 tan kɔ minnu ye alimamiya kɛ tiɲɛ tɛ nka ala ka dili don alhamdulillah ka ɲininkali diyara n ye an bɛ naba bɛɛ fo cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen ka taa se an ka diinɛ ɲɛmaw alimamuw wajikɛlaw an bɛ bɛɛ fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen wele ɲuman dɔn nka welewelemada min bɛ n bolo karamɔgɔ bi min kɛlen bɛ ka hadamadenw to ko hasidiya ani juguya hasidiya ani juguya nafa foyi t'a la nimisa ko nimisa in tɛ se maa si ma ni yɛrɛ tɛ ka kɛrɛnkɛrɛnya la n bɛ foli bila ka taga an ka sirifuw ma muhamadu wuli sheikh hamahullah an b'a fɔ ka barika da an n'a ka kalanden bɛɛ limama président an b'a fɔ o conseil président ko sababuya la an b'a fɔ an bɛ jamana kuntigi yɛrɛ fana fɔ ni ibrahim bubakar keyita ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka mobili dili limama ma mais n bɛ foli ka taa ko n'i ma se ka hadamaden barikada i tɛ se ka ala yɛrɛ barikada usman sherif madan haidara don dɔ la tɔn dɔ nana ne ma ko n ko t'u bila haidara fɛ yen nɔ ma rendez-vous ta wa hali sini n tɛ rendez-vous ta haidara fɛ yen nɔ n bɛ wuli yɔrɔ min na n b'a fɔ haidara mago b'i la a sera yɔrɔ min na ni n ko bon ko nin y'u daminɛ tɔ ye fɛn t'u bolo u bɛ se k'u dɛmɛ ayiwa 100 bɔ k'a d'u ma ko n ka duman sigilen o tɛmɛnen kɔ musojɛkulu dɔ nana olu ye muso minnu cɛw fatura u nana ma ko an y'a mɛn ni haidara ka di ɲɛ ma ne ko problème t'a la ne wulila n taara n'u ye haidara fɛ yen nɔ a y'a kuru k'a d'u ma n tɛ o da fɔ n sigilen ɲɛna tɔn wɛrɛ bɛ yen ko san 10 olu ka terrain b'u bolo u ma se k'a lakori ko n ka taa bila u ɲɛ ka taa haidara fɛ yen nɔ n bila u ɲɛ ka taa haidara a ye 100 bɔ k'a d'u ma n sigilen k'a d'u ma n ma wuli ka taa deli dɛ wa an ye ɲɔgɔn dɔn tiɲɛ de kan wa an bɛ baara kɛ ni tiɲɛ wa an ka jɛ ala ka tiɲɛ baara de maa n'i tɛ maa fɛ n t'a fɛ cɛsiriba don wa bɛɛ b'a dɔn haidara cɛsiriba ye sama kɔni ko man di ye mais ko n kɔnɔna la kɔni fɛn tɛna bi a kan o ye haidara ta ɲɛ amadu bilen ko don dɔ la a ka wajuli kɛnɛ dɔ la ko sirifkɛ i y'a kɛ ala ye ala ka kɛ wa ala y'a k'a ye dɛ wa ka tila ka dɔgɔtɔrɔso jɔ silamɛw bɛ taa u yɛrɛ firakɛ la dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ bɛ yen an y'u ɲininka o sirifkɛ ka dɔgɔtɔrɔso lahala bɛ cogo di wa a ka tɔn min bɛ ko amsardin ne b'u fɔ ne dɔgɔkɛ banana yan kalo 5 ni kɔ u tun bɛ pɔnze walahi u y'u so kɛ k'u sen nata la ani wari dili la ani fɛn bɛɛ lajɛlen na wa n'i y'a jate bi ko groupement n'o ye leader ye a bɛɛ lajɛlen doni chargelen bɛ haidara de kun tɔn joli joli de b'a kɔnɔ hadamaden joli joli de b'a kɔnɔ a kɛra mun de kama an ka ɲa minɛ wa an b'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmaa an b'u wele n'i ye haut conseil jate tɔn min b'a kɔnɔ bɛ association islamique la a bɛ taa 60 ni kɔ la n'i ye groupement jate a bɛ taa 90 ni kɔ la n'i nana usman ni o muhamadu wuli sheikh hamahullah kalanden bɛ taa 3 ni kɔ la
Fode Cissé le limama président ni y'a jate alimamu bi Mali ye kɔnɔ n tɛ se k'o dafa dɔrɔn dɛ Mali Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ a b'a fɔ 1000 tɛ 800 don mais Mali Bamakɔ Tenkodugu n'i y'o farala kan 1000 ni 700 an ka 2016 recensement na limama de y'a président ni ni maa naani ye ɲɔgɔn minɛ Ala yɛrɛ kama Ala y'a fɔ min fɔ wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu o ka yiri bolo in bila ka yiri su in minɛ Mali bɛ basigi wa Mali bɛ sabati wa Mali bɛ taa ɲɛ mais en tant que ninnu ma ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn minɛ Ala yɛrɛ kama a baara b'an bolo dɛ mais an kɔmɔgɔw an k'an yɛrɛ kɔlɔsi ɲɛmɔgɔw min b'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais u ka kɛ Ala kama an bɛ k'olu de yɛlɛ ko kami ba a ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ u ka sabali ko Ala minɛ Ala kama la ilaha illallah muhammadu rasulullah min fara o ko kɛ wa ne bɛ tɔn min fana kɔnɔ ni o ye limama ye limam sunna ko t'a la tijaniya ko t'a la qadiriya ko t'a la ni k'i ye sunnamɔgɔ ye i bɛ Abubakar Kamara i bɛ se k'o jate mais o de ye limama secrétaire général ni ko wahabiya premier o ye min Abdoulaye Sissoko a n'a ka tawhidi ale de ye limama ka conflit ye limama ka wajurikɛlaw ka ɲɛma o de ye Usman Sherif Madani Haidara ye wa fɛn o fɛn bɛ don limama kɔnɔ san kɔnɔ a dɔrɔmɛ a donni a n'a boli a n'a contrôle bɛɛ bɛ ne de bolo karamɔgɔ donc voilà an b'a ɲini u ka ɲɔgɔn minɛ ni u ye ɲɔgɔn minɛ ayiwa sini lahara ɲininkali bɛ madama alakira kama sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi bɛɛ bɛ ɲininka dɛ voilà hali bi ala ka hakili ɲuman d'an ma aw yɛrɛ ni ce ani baraji sirifila ala ka taa ɲɛ n bɛ min fɔ aw ɲɛna sirifila kɛra silamɛw senna samara ye a kɛra fugula ye o ni tile cɛ a y'an dusu suma wa nali jɛra an bɛɛ lajɛlen ye sirifila telen tiɲɛ yɛrɛ la bi hadamaden bɛɛ bɛ girinna fo ni maa min ma sɔrɔ wa a bɛ baara kɛ ni ladiriya min ye a ka jija ladiriya in ka sabati wa an b'a ɲini a ma se yɔrɔ o yɔrɔ a ka sirifila bila ka taa yen ne bɛ taa ni sirifila ye fo an ka dugu la yɔrɔ mais n b'a dɔn gɛlɛya min tun bɛ yen ne bɛ sirifila wele n ma deli ka gɛlɛya sɔrɔ a la wa a ka rendez-vous fana na ko don min aw bɛ na fana donc voilà n b'a dɔn fana sirifila sigira tiɲɛ kan ala ka sabati tiɲɛ kan ala ka kɛ tiɲɛ baarakɛla ma. foli kɛ silamɛ bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye nin kɛnɛ in sigi k'u fo u ka o hakili ɲuman na k'u fo ka da kɛnɛ in sigili kan kɛnɛ in sigili dɔrɔn tɛ k'u fo ka da u ka miirina ɲuman kan ka ni ɲɔgɔn zawiya jɔ sigida in na an ka jamanadenw de jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ minnu bɛɛ jɛra ka nin baara in kɛ ala k'u bɛɛ sara hɛrɛ la an balimakɛ fana Basum ka dugawu k'a ye mɔgɔ cɛsirilen don diinɛ baara la mɔgɔ kɔnɔ jɛlen don kanuɲɔgɔnya ni bɛn ani ɲɔgɔn dɛmɛ ni baara ɲɔgɔnya min bɛ fɔ diinɛ kɔnɔ an y'o o cogoya la la nuzaki fillahi ahad mais an ye min y'a la an b'o de fɔ ani bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ i mana kɛ mɔgɔ fasɔn o fasɔn ye tant que i bɛ ala baara de kɛ i ko ala ye ko a kira i n'a bɛ ja u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔna jɛlenya la donc k'o foli k'a ye k'o waleɲuman dɔn k'a ye a n'a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a balimaw bɛɛ an ye o taamasere ɲumanw ye a sigida mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ balimaw bɛ ɲɔgɔn fɛ sinjiw bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen de bɛ ɲɔgɔn minɛ ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ko k'u fo ka dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu k'an ye u ka dugawu kɛ an ka jamana ye jamana ɲɛmɔgɔw fana ka dugawu k'u ye jamana kalifar'u la waati min kɔnɔ ala ka jamana in lafiya ka jamana in diya ka jamana in baara cogo ɲuman nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ka si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma ka to ka salala muhammad o ye ka an karamɔgɔw ka kumakan ka hakililajigin kɛ o la o ye jumɛn ye ɲinan mawuludu hakilila mawuludukɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka bonya kɔnɔ k'a fɔ ko ɲinan mawuludu a thème tɛ dɔwɛrɛ ye jogow kɔ jogow ka dilan parce que an ka jamana kɔnɔ an filɛ ye fɛn fana bi a bɛɛ sirilen don mun na jogo adamadenya yɛrɛ bɛɛ jogo diinɛ yɛrɛ jogo donc ɲinan mawuludu thème principal y'o de ye donc ka hakililajigin k'o la k'a fɔ balimaw bɛɛ ye silamɛ bɛɛ ye ni nin kɛnɛw ɲɔgɔnw sigira an ka fɛn dɔ ta kira jogo la min ka d'an ye min ka ɲi kira jogo bɛɛ ye ɲuman ye an ka fɛn dɔ ta la min b'an jɛ ka layidu kurakuraya an ni kira cɛ k'a fɔ anw bɛ waso ni a ye k'a ka mawuludu kɛ an b'an ka layidu kurakuraya an n'a cɛ k'a fɔ k'an b'a jogo ladege an k'o jogo ta k'o fara an ka ɲumanw kan ni kolo min b'an na n'o man di kira ye an k'an jija hali n'a kɛra kelen de ye an k'o bɔ a la a ka ca la n'an duw mɛnna o kan an bɛ ɲuman dɔ ta ka juguman dɔ bila kira ye min fɔ k'ale cira ka na jogo ɲumanw dafali kama an b'o jogo ɲɔgɔnw sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya parce que maa ka tɔɔrɔ a bɛ bɔ jogo de la
silamɛ y'a ye min ye o y'i ka tɔɔrɔ kana se ala ka danfɛn si ma almuslim man salima annasu min yadihi wa lisani o ye cogo di kullu almuslimi ala almuslimi haramun o ye cogo di k'a fɔ ko silamɛ kan ka silamɛ ɲɔgɔn danbe kɔlɔsi k'a ka nafolo kɔlɔsi k'a nin kɔlɔsi nin bɛɛ ye cogo di donc an karamɔgɔw y'o o hakilina min ta ka hakilila jigin ko la k'o wele k'an bila silamɛ bɛɛ ma an bɛɛ k'an jija an ka ɲɔgɔn hakili jigin an ka baara kɛ n'o ye ni jogow ɲɛna dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya. Alhamdulillah, mawludu yɛrɛ ye nisɔndiyako ye janko n'an farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ sigi ka o kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ an bɛna ɲɔgɔn kafo la ka dugawu kɛ ka ala barika da hinɛ minnu bɛ alakira ko la ani nɔrɔ minnu bɛ alakira ko la ani bonya minnu bɛ alakira ko la k'olu fɔ ɲɔgɔn ye mun kama an kelen kelen bɛɛ ka se k'o jogo ɲuman ni o nɔrɔ n'o hinɛw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni jama kafora o la ni i yer'o kɛnɛ kan i ka ko caman bɛ yen i bɛ k'o kɛ san caman baaraw la a se bɛ ala ye i sigi yɔrɔ ni yɔrɔ ninnu na yan Allahu subhanahu wa taala bi mako ninnu bɛɛ dilan o kosɔn o y'an nisɔndiya ko ye o y'an na yɔrɔ ko ye et puis o diyara an ye fana an ka nani na yen nɔ bari alakira ko sallallahu alaihi wasallam kuranɛ fan bɛɛ lajɛlen falen don alakira ko de la ala y'a fɔ an ye kuranɛ ba in kɔnɔ ko qad ja'akum min allahi nurun wa kitabun mubin ala ma daw ma tuguni ala kala ka kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ an ye ko inna arsalnaka shahidan wa bashiran wa naziran wa da'iyan ila allahi bi izni wa sirajan munira ala ye ni min kɛrɛnkɛrɛn alakira ye a ka kan ni min ye nɔrɔ ye kitabu nɔrɔma b'a bolo ni ciden cira fana kana nisɔndiya kuma fɔ ciden cira kana bagabagali kuma fɔ wa ciden kɛra seere anw kan wa ciden ma da o ma tuguni a nana baara o baara kɛ a bɛɛ nana kɛ ni ala ka yamaru de ye wa alakira a fɔra ko siraju don siraju dun bɛ fɔ tile de ma o tuma alakira jɛlen ka bɔ tile ta ye bari ni tile ma bɔ yɔrɔ min na olu tɛ tile mais alakira bɛ fan bɛɛ lajɛlen na wa nɔrɔ fɔra alakira ma a fɔra ko nɔrɔ de bɛ kalo la wa ni nɔrɔ bɛ kalo la alakira fana sallallahu alaihi wasallam ale wele fana ko nɔrɔtigi don o tuma ka nɔrɔ ka bon fɛn fana bɛɛ lajɛlen ye bon dakuruɲɛ laban min b'an bolo an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ n'o ye Muhamadu Basum ye san o san ala k'a nɔgɔya ni kɛnɛ in a ka sigi a ka yɔrɔ in na wa a bɛ kɛ fana kun minnu kama hinɛ ɲinina ani ala barikada la an b'a ɲini Allahu subhanahu wa taala fɛ ya rabbi ala k'an dumi ala barikadali kan alakira nani na an bɛ tila k'a ɲini Allahu subhanahu wa taala fɛ nin kɛnɛ in ala k'a kɛ yɔrɔ caya Bamakɔ yan wa a kɛ yɔrɔ minnu fana sigilen don o kosɔn Allahu subhanahu wa taala ka gɛlɛya wuli ka bɔ yan o kosɔn Mali gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ Allahu subhanahu wa taala k'o wuli alakira ko kanu kosɔn wa an b'a ɲini Allahu subhanahu wa taala fɛ a yɛrɛ ka teleso ala ka barika don a la tele in ala ka yiriwa an ka shehu n'o ye Usman Sherif Manana Dramé dugawu k'a yɛrɛ fana ye ala ka sini kɛnɛya d'a ma an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi an ka cɛkɔrɔba minnu fatura ni ɲinɛn ta ma k'olu ɲɛna an bɛ dugawu k'olu fana ye minnu fana bɛ kɛnɛya la an bɛ dugawu k'olu ye minnu fana ma kɛnɛyaw la an bɛ dugawu fana k'olu ye ya rabbi ala ka kɛnɛyaw di ya rabbi banbatɔ ala ka hinɛ olu la jamana ala ka hamina ko nɔgɔya baara minnu kan ka k'a kɔnɔ ladiriya ni tilennenya la ala k'o sabati ala k'o kɛ alakira kanu kosɔn bijahi nabil mustafa salli ala muhammad kɛnɛ in kun cɛra ni duwawu caman caman ye ka duwawu kɛ jamana ye ani ka duwawu kɛ naba bɛɛ lajɛlen ye ka ala deli san wɛrɛ mawludu ala ko o yira an na wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sanuni wariye donga more donga ka fusani sanuni wariye kemine je share boyo isense kemine je